alamisa ye janvier kalo tile 14 san 2021 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔkana la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkanna ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la ni aw ka kunnafoni ale waati seli Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. Kunu janvier kalo tile 13 san 2021 kasigi bleu saba olu fagara an ka jamana kɔrɔnyan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa u fagara yɔrɔ min na o de ye Banbara Mawde ale bɛ Douanzan Tombouctou o mara la u ka bolimafɛn o de yɛlɛnna mugujugu kan a yɛlɛnlen mugujugu kan kuma min na sa mugujugu in ale pɛrɛnna ni u ye nin waleya jugu in kɛra karɔgɛlɛ diinɛ tigilamaw olu fɛ. A bɛ dɔgɔkun kelen bɔ bi Menakakaw olu kɔni bɛ dibi la k'a sababuya kɛ minan min ni a kan ka yelen di u ma o minan kɔni o tiɲɛnen don k'a sababuya kɛ minan min ni a kan ka yelen di u ma o minan o tiɲɛnen don wa dibi yɛrɛ fana kɔfɛ tuguni Menakakaw ji fana tɛ u fɛ yen nɔ énergie ɲɛma ale y'a yira u la k'a fɔ ko don n'a nataw la sa ko maa bɛna bɔ faaba kɔnɔna la nɔ ni ka taga ka t'u ka minan in ni k'a dilan walasa u bɛ se ka bɔ dibi la. Comité syndical de la caisse malienne de sécurité sociale n'olu bɛ wele ko CMCC olu kɔni bɛna lɛrɛ 72 baarabila ni ka o kɛ min n'a bɛ daminɛ janvier kalo tile 27 san 2021 ka taa kuncɛ juma janvier kalo tile 29 san 2021 na sa u bɛ tila tuguni ni ka baarabila in k'a lakuraya min n'a bɛ daminɛ février kalo tile fɔlɔ san 2021 ka taa se juma février kalo tile 5 la u bɛ tila ka baarabila ni ka kɛ badabada ye sa ni u ka laɲiniw ni a ma lasabati février kalo tile 9 nata in na sa u ka fɔ la k'u bɛ fɛ u ka article o ka sigi sen kan teliya la u ye nin baarabila sɛbɛn ni k'a di minisiri ma ni ale ɲɛsinnen bɛ furubacaw o masa ale ka tabali o sanfɛ. Ivoiriens ka dolancila belebele min bɛ u ka jamana o kɔnɔna la n'a lakodɔnlen bɛ diɲɛ seleke naani fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ n'ale bɛ wele ko DJ Drogba ale n'a a furumuso minnu n'u ye san 20 kɛ furu la a y'a yira a ka bɔlɔlɔkala la n'o bɛ wele ko Instagram k'a fɔ k'a n'a furumuso kɔni k'u ka furu ko o sara san 20 furu ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taga Royaume-Uni kaw olu fɛ yen nɔ sa coronavirus kɔni ale bɛ ka maa caman de faga u ka jamana o kɔnɔna la lɛrɛ 24 kɔnɔna la coronavirus bɛ ka maa 1564 ka o de bɔnɛ a nin na. Fransikaw fɛ yen nɔ sa Marielle des Années ale ye modemkaw ka wasaden tun ye wa Emmanuel Macron ka minisiri kɔrɔfana o tun don an dabama ka wele sera ale ma ka sito san 69 na o kɛra kunu araba janvier kalo tile 13 san 2021 ni kuma in tiɲɛnatigɛra sa u ka jamana marabagaw olu fɛ. Mali kunnafoni jabarin lajɛbaw ni kunnafoni de tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni k'a da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw maa minnu bɛ yen nɔ sa ni aw bɛ fɛ aw ka feerefɛnw a ka lakodɔn an ka jabaranin so a bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka bila la numéro de téléphone o bɛna afficher écran o dugumala la ni bɛ fɛ i ka jagofɛn a ka lakodɔn an wele an ka kelen don ka an ka sɔngɔw ni ka a ɲɔngiri san daminɛ in na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.